بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته شريف لا فلبو أمي أو بلا جلين فوق ولي مندو أمون بي كابك أن فلج جمانين كوني أفوك تسيجني فانتان ناني أنغا فولي أني أنغا ولي مندو بي كتا أو بلا جلين مباديو ni émission min bɛna sigi aw ye kalo kalo siɲɛ kelen aw ka fara an ka cɛkɔrɔba ɲuman kan ka fara an ka kuduwa kan ka fara an ka soyidi kan Sherif Usman Madan Haidara an n'a bɛna baroda sigi kɛ aw ye inshallah ka se ka aw la faamu aw ka diinɛ na ka se ka aw la faamu a ka adamadenya kɛcogo la nin cɛkɔrɔba in a y'i majigin a denw ye k'i sigi a denw ye nin kɛnɛba in kan ka nin kɛnɛ in yakubaya a denw bolo an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ dugawu dɔn kɛ an b'a fɔ ko Alahu Taala ka sija nafaman di an n'a ma hali bi ka taa fɛ Alahu Taala ka labanko ɲuman di an n'a ma hali bi ka taa fɛ n badenw ni Alahu Taala sɔnna a ma an bɛna kuma fɛn min kan bi an bɛna kuma koba de kan bi ka d'a kan mun na adamaden caman bɛ yen maa caman bɛ yen i t'i yɛrɛ nacogo dɔn an bɛna kuma alfitratu wal insaniyati o bamanankan ye jumɛn adamaden nacogo ye fɛn jumɛn adamaden nacogo adamaden nana cogo di maa caman bɛ yen o tɛ nin nacogo ye donc ni Alahu Taala sɔnna a ma anw ka cɛkɔrɔba n'an ka kuduwa inshallah a bɛna walawalali kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nin wala in da in na inshallah sigi ka taa an facɛ ma an bɛ kuma sigi ka taa an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma n'o de ye a Seydi Sherif Usman Madan Haidara an karamɔgɔ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمبي فلو كعلى دفو كعلى بركة كعلى ولي مندو على ميان سيجي نكنينكا n'o ye diinɛ kuma ye ani ɲɔ hakili lajigi sabu ala y'o de fɔ fazakir in nafaati zikra sayazakar man yakhsha wa yatajannabuha al ashqa ala ko silamɛw ma a ye ɲɔ hakili jigi a bɛ mumini nafa ni ala ko fɔra ka walawala yɔrɔ yɔrɔ ko a bɛ nafa ɲɛ kunnandi ye ko nka kunnango o b'a kɔ don ala kana an ye o la o kɔfɛ an bɛ sɔli alakira ka sahaba ɲumanw kan ka sɔli adamaden ɲuman bɛɛ kan min tugura alakira ka taabolo kɔfɛ n'an bɔra yen n y'a fɔ i ɲɛna n ka kuma daminɛ na kɛnɛ in silamɛya ɲɔ hakili jigin kɛnɛ don yanni an ka don silamɛya yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ mun ye silamɛya ye silamɛya nana mun kama ala ka kuma na ani kira ka kuma na sallallahu alaihi wasallam yanni an ka don ye an bɛ don fɔlɔ dacogo de kɔnɔ dali cogo kɔnɔ n'a bɛ f'o ma adamaden dacogo ala fɛ ala ye an da mais a y'an da mun kama ale ala de b'o dɔn mɔgɔ caman kumana o kan dɔnnibaw la kodɔnnaw na philosophiw la bɛɛ y'i ta fɔ mais ala de b'a dɔn hakika yɛrɛ la a ye min ɲini adamadenya dali la adamaden fɛn nation dɔ de don ala ka dali la comme a ye dalifɛn tɔw da cogo min na mais min donna adamaden ni dalifɛn tɔw cɛ a bɛ f'o ma ko hakili o hakili ala ye o de tanu k'o mankutu n'a ye kuranɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a fɔ maa si t'a dɔn fɔ hakilitigiw maa si t'a dɔn fɔ hakili ɲumantigiw tuma bɛɛ hakili de ye fɛnba ye ala yɛrɛ ye fɛn min mankutu adamadenya la o kɔfɛ adamadenya filanan min tugulen bɛ dali la a bɛ f'o ma ko jogo o jogo in Allahu Taala ye an da ka hakili di an ma pour que an ka se ka jogo in maîtriser an fanga ka se jogo in na an ka se k'an ta fa dɔn mais
ala m'an da comme mɔgɔ dɔw b'a faamu n'i ye kojugu kɛ ko ala ka latigɛ de don n'i ye ko o ko kɛ ko ala ka latigɛ don bon f'i k'a faamu adamaden dali la ala ma jabariya kan kan c'est à dire k'a fɔ n'i da i tɛ se ka foyi kɛ n'i yɛrɛ ka faamu ye ala m'an da ten ala ye an da ka hakili de di an ma ko an yɛrɛ ka se ka ko dɔ kɛ n'an yɛrɛ ka ɲinini ye ɲuman sira kan ani juguman sira kan mana ala b'a yɛrɛ bɔ yen parce que ni e kɛra kojugukɛla ye e ko ala de ye n k'a ye n'i kɛra ɲumankɛla ye e ko ala de ye n k'a ye o tuma na ni ala ka fanga bi boli e ka tasarufatiw kan c'est à dire ala ka fanga bi boli e ka lamaga kan ala ka fanga bi boli e ka jogo kan ala ka fanga bi boli e ka yɛlɛmɛli kan n'o kɛra dɔrɔn e tɛ se ka juger tuguni parce que ni faama ko kana nin ji min a man ɲi mais faama tilala k'a fɔ k'a min n'o kɛra dɔrɔn a tiɲɛni bi bɔ a la a bɛ kɛ ɲɛni ye mana ni ala ko nin ye e ma haramu ye mais a tilala k'e diyagoya ka bila o la mana e ye mɔgɔ de ye e ye sendan de ye ni setigi y'i karaba ka bila kojugu la o tuma na o kojugu in tɛ se ka kɛ kojugu ye bilen a bɛ kɛ koɲuman ye parce que setigi de ko a kɛ nin fɛn ninnu faamu ka gɛlɛn kosɛbɛ mais an bɛ fɛ an balimaw ka parce que silamɛya tɛ wulila ka n jɔ dɔrɔn n don n'a ye la mais ni ala sɔnna nin sen fɛ an bɛna silamɛya de détail ala y'a fɔ cogo min na n kan bɛ ala ye min fɔ ni kuranɛ ayaw ye ani alakira sallallahu alaihi wasallam a ka hadisaw ye minnu ni bɛnkɛn b'u kan u tɛ se ka wuli o sira kan sisan an fɔlɔla adamadenya na adamaden a bɛ fɔ arabukan na dɔrɔn bagan dalen dɔ de don ala fɛ parce que adamaden bɛ jate baganw de fɛ jateminɛ na ani dali la mais adamaden bɛ sɔrɔ ka bɔ baganya kɔnɔ n'a hakili ye ala ye hakili min di an ma a m'o di baganw ma o tuma na o adamaden ka nin hakili in dɛ o de bɛ kɛ ka baara kɛ o tuma na i bɛ bɔ jabariya kɔnɔ k'a fɔ i bɛ ala de bolo i mana fɛn min kɛ ala de ye o kɛ k'o kɛ i bɛ bɔ o kɔnɔ pewu ni kuranɛ aya min tuma min na ala b'a fɔ wahadayinahu najdayn ne ala ye adamaden ka hɔrɔnya d'a ma tiɲɛ don i bɛ fiɲɛ min sama ne ta don i dali ni wulili ye ne ala de ye mais a dɔn n bɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ ne ala jɛnna k'o di yɛrɛ ma ka sira jirila nin man ɲi ka sira jirila nin ka ɲi o tuma na sisan n'i ye juguman kɛ o tɛ ne ala ye bilen parce que n ye juguman jirila k'a kodɔn d'i ma k'a faamu d'i ma a kɛtɔ f'i yɛrɛ b'a faamu a n filɛ ka kojugu kɛ tuma na sisan ala ye mɔgɔ dɔw fana bɔ o kɔnɔ mɔgɔ jumɛn mɔgɔ min hakili bɔsira la a fɔra mɔgɔ min ma ko fa b'a la sariya la silamɛya ka foyi wajibiyalen tɛ fatɔ kan o tuma na ala ye fatɔ bɔ a la mun na parce que a kan ka koɲuman dɔn ni hakili min ye ani kojugu o tiɲɛna ale bolo tuma na o tiɲɛna ale bolo ni ala ka latigɛ de ye mais a sababu bɛ se ka na min b'a kɛ bon o sababu min nana n'o kɔni sera ka hakili tiɲɛ ka ban o tuma na ala bi binni kɛ ka bɔ e hakili dan kan ko parce que i tɛ ɲuman ni juguman dɔn tuma na ko bi to jeli ka toujours hakilitigiw o tuma na adamadenya yɛrɛ dacogo ala fɛ ala yɛrɛ bi min fɔ a la kuranɛ kɔnɔ o de ye ko adamaden yɛrɛ kaana ka gɔlɛ innal insana laqanut adamaden yɛrɛ dacogo bonya dɔ b'a ni bɛɛ ka i yɛrɛ bolo kɔrɔta dɔ bɛ ni bɛɛ ka ni yɛrɛ dacogo bolo o tuma na kaana gɛlɛya bi bɔ o la o ye adamadenya yɛrɛ dacogo ye o dacogo in fana na tuguni ala tilala k'an da ka ni da a ti foyi fɛ a dungɔ kɔ ni b'a dungɔ de fɛ n ye wari sɔrɔ n ye hɛrɛ sɔrɔ n ye nin fɛn in sɔrɔ n kɛra masakɛ ye n kɛra sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔba ye n kɛra commerçant waritigiba ye ça fait ni ti foyi fɛ dungɔ kɔ wa ala y'o fɔ ni ma fana ko inna nafsa la amaratun bisu'i ko ni yɛrɛ de b'a tigi bila walejugu kɛli la tuma na ala y'a yɛrɛ bɔ yen
k'a fɔ ala de ye nin latigɛ ne kan ala de ye ne kɛ tan ni ala tun ma sɔn nin tɛ se ka kɛ non ala y'a yɛrɛ bɔ n'i ye kojugu kɛ parce que ala ko ni min b'i la dɛ ko o yɛrɛ de bi nitigi yamaru a ka tiɲɛni kɛ bon o tuma na sisan o tiɲɛnikɛ a n'o ɲɛnikɛ e ni ne y'a faamu sisan yan'an ka don silamɛya yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔya yɛrɛ a sigilen bɛ fɛn fila de kan fɛnba fɔlɔ min n'an y'o fɔ sisan a bɛ fɔ o ma hakili o tuma na o hakili min bi juguman ni ɲuman bɔ ɲɔgɔn na lahara o hakilitigi bi juger n'o hakili in de ka baara ye degun ti baganw ka lahara parce que hakili t'u bolo ka se ka ɲuman ni juguman dɔn mais u bi min ka di u ye dɔn min man di u ye fana u b'o dɔn mais k'a fɔ n'i ye nin kɛ nin de ka ɲi nin ka di ala ye nin man di ala ye ala ye u jɛ o hakili in na bon o de kama adamadenya surunyana ka bɔ baganya kɔnɔ ka na mɔgɔya kɔnɔ tuma na dali la sisan an bɛ sariya tɛ yen an b'o de kɔnɔ sisan sariya tɛ yen silamɛya tɛ yen kerecɛnya tɛ yen diinɛ tɛ yen mais an dara ala fɛ an kɛra mɔgɔ ye tuma na a bɛ fɔ o de ma ɛli insaniya tuma na an kɛra mɔgɔ ye sisan fɛn dɔ dilanla an na tuguni n'a bɛ fɔ o ma ko jogo jogo dilanla adamadenya la o jogo in fana n'i y'a lajɛ jogo in bɛ tila fila de ye a fɔlɔ o jogo fɔlɔ a bɛ fɔ o ma el akhlaqu el murtabitatu bil qalbi jogo minnu nɔrɔlen don dusukun na n'u ni dusukun bɛ baara kɛ o ye jogo fɔlɔ ye jogo filanan u b'a fɔ o ma el akhlaqul murtabitatu bil a'da'i wal jawari jogo min nɔrɔlen don adamaden yɛrɛ farikolo la n'o y'i sinbon ye bolow senw nɛn ɲɛ nu tulo o tuma na sen fila o tuma na jogo tilayɔrɔ fila ye nin ye jogo min bɛ dusukun na jogo min bɛ adamaden sinbon na o tuma na sinbon na sisan parce que a ye fɛn fila de f'u ye a ko murtabita de don bil a'da'i wal jawari o tuma na a'daw ni senw ni bolow jawariw senw ni bolow nɛnw ɲɛw tulo fila ani nu jogo dɔ dulolen b'o olu la jogo dɔ b'olu la o tuma na jogo yɛrɛ ye fila de ye dusukun ka jogo ani farikolo ka jogo bon dusukun ka jogo ye mun ye riqa dusukun dɔw bɛ u bɛ hinɛ u bɛ makari ala ko tɛ dɛ olu dacogo yɛrɛ de ye ala fɛ u bɛ hinɛ n'u ye mɔgɔ degunnen ye dɔrɔn u bɛ kasi walima n'u ye mɔgɔ degunnen ye fɛn min b'a bɔ degun in na hali n'o olu yɛrɛ b'o degun sɔrɔ u b'o préféré jango ka mɔgɔ dɔ bɔ degun kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko riqa o ye dusukun magayali a n'a hinɛni mais dusukun wɛrɛ bɛ yen o jalen don o tɛ hinɛ o bɛ se ka adamaden boso ni muru ye k'a ban a tɛ hinɛ na o kɔfɛ tuguni o dusukun kelen fana na hasidiya ɲɛngoya o bɛ bɔ o la o tuma na ni dusukun ye jalenya sɔrɔ ka hasidiya ni ɲɛngoya sɔrɔ dusukun kɔnɔ o tuma na a bɛ farikolo bila k'a labaara o tuma na sisan i bɛ bɔ jogo fɔlɔ kɔnɔ mais a bɛɛ ju ye dusukun de ye a bɛɛ daminɛ ye dusukun de ye a bɛɛ dulonnen b'ale de la bon sisan ni dusukun min ni o ma hinɛ n'a kɛra dusukun jalan ye n'a kɛra hasidi dusukun ye n'a kɛra ɲɛngo dusukun ye o tuma na sisan dusukun o tɛ se k'a datugu bilen a bɛ sinbon bila ko k'a baara kɛ o tuma na sinbon kɛtɔ k'a baara kɛ olu bɛ nɛn far'u kan karisa tɔgɔ tiɲɛ walima ka nɛn fara kan ka mɔgɔ dɔ wele nin tɔɔrɔ in kɛ karisa la o tuma na sisan i nana jogo filanan na maaya la o tuma na o jogo filanan min n'o ye farikolo yɛrɛ ka baara ye dusukun kɔfɛ o tuma na o de ye jogo juguba ye a bɛ fɔ o de ma arabuw fɛ ko ɛrrazail o tuma na o jogo jugu
o de ka kan ka bɔ mɔgɔ la o tuma na jogo ɲuman o b'o wele arabuw fɛ ko el fadail ko bonɲɛkow o de ka kan ka kɛ mɔgɔ la bon o tuma na diinɛ tɛ yen mais an bɛ maaya kɔnɔ bon maaya yɛrɛ kɔnɔna ka sɔrɔ diinɛ tɛ yen sisan jabariya de bɛ yen n'a bɛ se ka fɔ taafan tɛ an na ala ye ne dusukun magaya ne bɛ hinɛ nin dusukun jara o tɛ hinɛ o tuma na o bɛɛ bɛ se ka da ala kunna parce que a m'a yɛrɛ da o tuma na mɔgɔ min m'a yɛrɛ da n'a dusukun jara a tɛ hinɛ a tɛ foyi ɲini juguman kɔ k'a sin mɔgɔw la parce que hasidi don o tuma na o tɛ se ka juger ala fɛ k'a dusukun jalen don a bɛ kojugu kɛ bon mɔgɔ min fana bɛ hinɛ a bɛ makari a bɛ mɔgɔw dɛmɛ ale dara tɛ ala fɛ o fana tɛ se ka juger k'a bɛ sara o hɛrɛ la parce que fɛn tɛ a tɛ k'a kɛ kun kama a bɛ k'a kɛ fitira de kama dacogo ni mɔgɔya mais o ɲumanya in bɛ se ka hɛrɛ s'a ma mɔgɔw bɛ se k'a kanu mɔgɔw bɛ k'a fɛ mɔgɔw b'a tɔgɔ ɲuman fɔ parce que a bɛ hɛrɛ kɛ mais jogojugu fana a ka tɔɔrɔ in bɛ se ka segin a yɛrɛ ma mɔgɔw b'a tɔgɔ tiɲɛ mɔgɔw t'a fɛ mɔgɔw tɛ fɛ k'a ye parce que a bɛ tɔɔrɔ se mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ siran ɲɛ o tuma na nin b'a ka hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw de bolo nin fana b'a ka tɔɔrɔ sɔrɔ mɔgɔw de bolo mais bɛɛ ta bɔr'i yɛrɛ de la ka sɔrɔ ka segin i ma o tuma na sisan ala ye maaya ye ten de mɔgɔya tun bɛ ten de o tuma na ala yɛrɛ y'a dɔn parce que ala y'a fɔ inna nafsa la amaratun bisu ko adamaden ni yɛrɛ de b'a bila kojugu la bon ni b'a bila kojugu la sisan ala ka kan ka mun kɛ sisan pour que ka kuma yɔrɔ di ala yɛrɛ ma ala ka kan ka mun kɛ sisan pour que ni ka se ka juger ala ka kan ka mun kɛ sisan ka juguman sara ni juguman ye ka ɲuman sara ni ɲuman ye fɔ kaida dɔw de ka sigi fɔ taabolo dɔw de ka sigi fɔ bɛnkan dɔw de ka bɔ ale yɛrɛ ala yɔrɔ ani mɔgɔw ka jɛ k'o jira ɲɔgɔn na o tuma na a b'i minɛ i sɔnna na a b'i minɛ i banna na o tuma na sisan nin ye adamadenya ye n'i yɛrɛ y'i miiri maaya la mɔgɔ ali fitiraw tɛmɛna ni fataraw tɛmɛna n'i m'a daminɛ an fa adama na n'i y'a daminɛ kɔnɔna dɔ la alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam a bɛ ci tuma min na o y'a sɔrɔ ɲagami donna diinɛ ko la tiɲɛ ni nkalon tɛ dɔn bilen boliw bɛ ka bato binganiw bɛ k'a ka kɛ bɛɛ bɛ ka k'i sago kɛ dugukolo kan o de la a ɲininkara olu kibaru la a ko u k'o kibaru to ala bolo o kɔɲɛ bɛ ala bolo mɔgɔ minnu bangena ka sɔrɔ diinɛ ko tɛ yen diinɛ kɔrɔ min bɛ yen o danna danyɔrɔw de la parce que mɔgɔ min kira min cira diɲɛ bɛɛ ma o ye alakira de ye sɔlɔlahu alayhi wa sallam n'o tɛ kira tɔw bɛɛ ka hakɛ dɔ jirali la e cira ka dan ye bon o tuma na e ka sariya bɛ boli i kumana minnu kan ani i kumana minnu fɛ sariya bɛ boli olu de kan mais minnu ti o yɔrɔ la n'i ma ci olu ma ani cira minnu ma fana waati janyana e sakuma mɛnna i ka sɛbɛnnenw caman yɛlɛmana o tuma na sisan o mɔgɔw de bɛ wele ko fatara mɔgɔw kira dɔ tɛmɛna o ka kibaru bɛ ka tunu ɲɛtiga ka sɔrɔ a ka diinɛ tiɲɛw na bilen minnu bɛ diɲɛ fɛ olu y'a fan dɔ yɛlɛmɛ k'a k'u ta ye minnu fana bɛ bonya fɛ olu y'a fan dɔ yɛlɛmɛ k'a k'u ta ye o tuma na tiɲɛ ni nkalon yɛrɛ tɛ dɔn bilen o tuma na sisan bɛɛ b'i kun fɛ o tuma na mɔgɔ min kɛnɛ n'o waatiw ye kira ko olu ka jugement bɛ ala de bolo olu ka jugement bɛ ala de bolo parce que a y'a sɔrɔ dalilu tɛ yen u bɛ se ka min minɛ dalilu fana tɛ yen u ma kɛɲɛ n'o ye u bɛ se ka juger ko mun ye nin kɛ nin kun bɛ tan mais maaya yɛrɛ kɔnɔna na n'an y'o jala dama ta o maaya yɛrɛ kɔnɔna ɲumankɛlaw kun bɛ yen jugumankɛlaw kun bɛ yen komi n ye adamaden dacogo f'i ye bon o dacogo in na sisan fɛn jumɛn bɛ ɲini n ka kuma kɔnɔ minnu ye ɲuman kɛ a bɛ fɔ olu de ma ko olu ka jogo o ye fadayilu ye minnu kɛra cɛnnikɛla ye o ye arazayilu ye kumana ɲumankɛlaw a bɛ ɲini olu ka ɲuman ka to u la mɔgɔ tɔw fana ka yɛlɛmɛ ka kɛ o ye
kumana jugumangɛlaw a bɛ ɲini olu ka juguman ka b'u la jugumangɛla tɔw fana ka yɛlɛmɛ ka kɛ ɲumangɛlaw ye o kumana mun bɛ se k'o de kɛ sisan mun bɛ na ni o ye sisan o kumana sisan i bɛ bɔ maaya de kɔnɔ sa ka don alaya kɔnɔ taabolo ta ye o kumana a bɛ fɔ o ma risalatu samawiya ko sanfɛ ci ka na adamadenw ma dugukolo kan o kumana kira caman de tɛmɛn'o na Ibrahima nana n'a ta ye Musa nana n'a ta ye Isa nana n'a ta ye o kumana an yɛrɛ ka kira Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam o fana nana n'a ta ye mais i b'a ye u b'a fɔ ko diinɛ bɛɛ ye kelen ye diinɛ o diinɛ bɔra Ala yɔrɔ kira o kira cira Ala fɛ ko a bɛɛ ye kelen de fɔ bon a bɛɛ ye kelen de fɔ bon o kelen fɔli kɔrɔ ye di o kɔrɔ tɛ k'u ka sariyaw ye kelen ye o kɔrɔ tɛ k'u ka Ala bato cogo ye kelen mais u ka hadafura isiya o ye kelen ye aha u mago bɛ fɛn yɛrɛ min na jati o ye kelen ye ampoule mɛnɛnen don sisan nin ye courant dɔ mɛnɛnen ye nin fana ye dɔ mɛnɛnen ye mais u nana sɔrɔ courant dɔw mɛnɛnen don mais u y'a ye courant dɔw kɔni mɛnɛnen don mais nin courant in tɛ se k'anw ka baara kɛ fo an yɛrɛ k'an ka courant mɛnɛ o kumana mais n'an ye ɲininkali kɛ an b'a sɔrɔ courant in bɛ mɛnɛkun ye yeelenko de ye mais ampoule yɛrɛ u kɛcogo tɛ kelen ye u fanga tɛ kelen ye u magoɲɛta tɛ kelen ye o kumana kiraw fana cira ten de kira dɔ ka bɛɛ ka baara dir'i ma Ala fɛ nin kɛ mais baara kelen min ni o ye kelen pewu de ye ni kira bɛɛ jɛra o la n'o de la a bɛ fɔ kira bɛɛ ka taabolo ye kelen ye o de ye mɔgɔw ka da la ma foyi tɛ yen Ala kɔ u dalen kɔ a la sisan k'a fɔ ma foyi tɛ yen Ala kɔ kira min cira u ma u ka da o kira in na alors n'u dara o kira in na o fana t'a bannen ye dɛ f'u ka baara kɛ ni o kira in ka taabolo ye kumana kira o kira cira Ala danaya kɔfɛ kira ma foyi fɔ mɔgɔw ye adamadenya bɛ se ka sabati cogo min na n'a bɛ fɔ a ma ko jogo ninnu bɛɛ nana ni nin de kumana n'i y'a yɛrɛ ka kuranɛ lajɛ k'a ta daminɛ na fo ka taa ban Ala ye seli fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a ye jogo fara a kan n'a ma fɔ seli ni jaga a b'a fɔ seli ni jogo a ye muminunw fɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'a bɛ don alijinɛ na a ko minnu dara Ala la wa amilu solihati Ala danaya ma ɲɛ dɛ u tilala ka baara ɲumanw kɛ kumana o baara ɲumanw kɛli u bɛ o de b'u se alijinɛ ma kumana minnu bana baara ɲuman kɛ ma o b'olu se janɛmɛ ma munna parce que wa hadaynahu najdayn aha n ye sira fila jira aw la n tɛ ka fanga boli a kan k'e bɔ diinɛ na n tɛ ka fanga boli nin kan k'o don diinɛ na ayi n ko a yɛrɛw ka choix kɛ min mana diya a ka t'o fɛ mais alijinɛ sira filɛ janɛmɛ sira filɛ mana o siraw la belebele o fɔlɔ a bɛ fɔ o de ma ka da Ala yɛrɛ la fɔlɔ Ala danaya ka sɔrɔ i dusukun na Ala danaya in ye mun ye mana ni Ala sɔnna walada wɛrɛ min bɛna an bolo nin y'a daminɛ de k'a daminɛ adamadenya yɛrɛ la ani adamadenya kɔnɔ jogo bɛ yen ka sɔrɔ diinɛ ko tɛ yen ɲumankɛlaw bɛ yen ka sɔrɔ diinɛ tɛ yen kira mɔkɛ dɔ tun bɛ yen a tun bɛ basi de tobi parce que a ye kɔnɔ ye a ko kɔngɔ bɛ ninnu minɛ u tɛ se ka don du kɔnɔ a bɛ basi de tobi ka taa a to kulu kan o y'a sɔrɔ diinɛ foyi tɛ yen bolibato kɔ mais adamaden dɔw tun bɛ hinɛ adamaden dɔw tun bɛ makari depuis o kuma nka ni Ala sɔnna an ka walanda in kɔnɔ i bɛna cɛw dɔn kafiriya la minnu hinɛna u ka hinɛ in kama Ala ye bɔda k'u ye o kumana silamɛya kɔnɔ fana i bɛna cɛw ye minnu k'u ye silamɛ ye u ka hinɛbaliya kama silamɛya ma foyi ɲɛ o kumana i b'a faamu yan ko diɲɛ tɛ se ka ɲɛ ni jogo tɛ maaya tɛ se ka dilan ni jogo tɛ kumana an b'a faamu yan tigitigi diinɛw mana foyi kama o sabatili kɔ o de la fadayilu la jogo minnu ɲininen don Ala fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko nin tigi ye mɔgɔ ɲuman ye sariyatigiw ye jogo 20 de ta o jogo ninnu fɔ silamɛ ɲuman janga t'o la
pour i ka silamɛya ka to i bolo mais an ma don diinɛ kɔnɔ mais mɔgɔya yɛrɛ mago bɛ jogo la ka sɔrɔ diinɛ tɛ parce que mɔgɔw balola diinɛ ndanya kɔnɔ o ɲumankɛlaw kafiriw b'u la minnu ye ɲuman kɛ ka sɔrɔ a tɛ f'u ma kafiriw parce que diinɛ kun mana fɔlɔ ɲumankɛlaw kun b'u la ɲɛnikɛlaw kun b'u la hali kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam don min na Abubakar bɛ hijira ka bɔ Makan dɔ de y'a kalifa minɛ o tuma min na ni a bɛ kuranɛ kalan ni mɔgɔw bɛ taa lamɛn kafiriw y'a bagabaga k'u bɛ kojugu k'a la Abubakar siranna a y'a labɛn k'a bɛ bɔ a bɔlen kɔ ka taa a bɛ ka taa ani dɔ bɛnna o ko e bɛ taa min a ko n bɛna ci la a ko non a ko e tɛna ci la dɛ e taatɔ don a ko Abubakar e ɲɔgɔnna man ka bɔ yan han hali n'i ka diinɛ n'an ta tɛ kelen ye nin ye kafiri de mankan ye e ɲɔgɔnna man ka bɔ yan segin an ka taa n b'i bila n ka kɛfala la c'est-à-dire n b'i bila n ka tanga kɔnɔ k'a fɔ kafiriw ye i kalifalen bɛ ne ma ni maa min sera i ma o b'i ne dɔn o y'a Abubakar lasegin ka na n'a ye Madinɛ Maka ka na bila yen mais Abubakar don min na hijira la ka na Alakira nɔfɛ Madina sallallahu alaihi wasallam o y'a Abubakar ɲininka ko tuma na i ka cɛ y'i janfa a ko ayi a ko walahi n y'a sɔrɔ layidu dafala cɛba dɔ don min d'a fɔ k'a tu min d'a tu k'a cɛ a ye layidu min d'i ma a y'a dafa kelen ma ca la nka ne Abubakar yɛrɛ de m'a kanu n kalifa ka to kafiri la a man janfa dɛ tuma na an b'a ye yan ko kafiriya yɛrɛ jogotigiw tun b'a la ka sɔrɔ diinɛ tɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam a delila ka kafiri dɔw minɛ mɔgɔ caman y'a deli a ma sɔn mais a ye kafiri dɔw tɔgɔ fɔ ko walahi n'olu da kun donna nin na n b'u bila kafiri kɔsɔn ko kafiriw bɛ yen n'olu kun ye n deli n bɛ sɔn mun kama a ye layidu dafa ni danaya min y'u la u ye n ko fɔ a ye u ma janfa n balimakɛ jogo Ala k'a ɲuman di an ma jogo de ye fɛn bɛɛ ye o tuma na u ye jogo 20 de jate min ka kan ka ye mɔgɔ la hali n'i ye kafiri ye hɔrɔn na pour que i ka se ka balo hɛrɛ la mɔgɔ minnu b'i kɔrɔ olu ka se ka balo hɛrɛ la i ni mɔgɔ minnu b'i jɛ i bonyɛnen ka to u bolo o jogo 20 in na kitabutigi ka kuma fɔlɔ kɛra mun ye a ko as-sidqu fil qawli wal amal as-sidqu fil qawli wal amal a fɔlɔ ye hɔrɔn n'i da ko n ko a ka sɔrɔ tiɲɛ don o tiɲɛ min n'i b'o fɔ i da la a ka ye i ka baara yɛrɛ ye tiɲɛ ye o cogo la aha i y'a ye i ka kɛ tiɲɛtigi ye i kumakan na ani i ka wale la nin tɛ diinɛ ye dɛ ni kafiriya kɔnɔna aha a filanan el amanatu fil amali wal lisani ani i ka kɛ danaya mɔgɔ ye o de la Alakira ko la imana liman la amanata lahu a ko danaya tɛ maa si ka diɲɛ kɔnɔ k'i ye silamɛ ye k'a bɛ fɔ e ye limaniya jɔn ye k'a sɔrɔ e tɛ se ka danaya dafa ko walahi nkalon don ni Alakira kumakan de ko diinɛ layidu tɛ mɔgɔ yɛrɛ minna ko diinɛ t'i la yɛrɛ nin kira kumakan de ye sallallahu alaihi wasallam mais nin jogow jatera n tɛ silamɛya ka jate o dɛ nin ko fitratul insaniya el fitratu wal insaniya dacogo Ala fɛ ani mɔgɔya yɛrɛ diinɛ sen t'a la fiyewu a ti ɲɛ minnu kɔ o de fɔtɔ filɛ danaya kira ko la imana liman la amanata lahu maa o maa diɲɛna n'i dara la a b'i janfa ko silamɛ tɛ fiyewu hali n'a bɛ seli i y'a faamu hali n'a bɛ seli ni maa min tɛ mumini ye seli bɛ mun ye seli dira muminiw de ma bon comme an ma don diinɛ yɛrɛ kɔnɔ an bɛ kɛnɛ ma fɔlɔ de
nin ye kɛnɛmana de ye pour que diɲɛ ka balo diɲɛ ka lafiya du ka lafiya dutigi ka lafiya bɛɛ ka balo hɛrɛ la parce que adamaden dacogo n y'a f'u ye bɛɛ y'i ta fɔ a la mais ala belebele ye min ye ala de ko adamaden dali la a m'a fɔ o y'a dacogo ye dɛ a ko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ne ma jinɛ ni adamaden da foyi kama f'u ka tugu n kɔ bon tugu n kɔ min ko don u ka ne bato o bato bɛ mun ye ala ye mɛlɛkɛw t'a bolo wa mais n'a sɔrɔla ala kan bɛ bato de ma ko i dakun ye k'a bato diyagoya la i bɛ se ka ban i tɛ se ka ban mais a y'i ka huriya d'i ma c'est-à-dire a y'i ka liberté d'i ma ko i yɛrɛ ta n'a ka di ye n bato n'a ka di ye a to yen o tuma na o fanga bɛ e yɛrɛ bolo bon n'o o fanga min bɛ e bolo ni ala y'i da o dacogo la i bɛ juger o fanga de la o tuma na ni danaya nana el amana fil amali wal lisan danaya ka sabati e la i ka baara la ani i kumakan na i k'o kɛ n'i ko i tɛ min na bɔ o la o tuma na nin ye fɛnba de ye an karamɔgɔ nin ka jugu dɛ tuma na nin sabatilen de don maa o maa diɲɛna n'i dara la a b'i janfa silamɛ tɛ silamɛ b'i dɛsɛ de mais silamɛ t'a tugu ka mɔgɔ janfa i y'o yɔrɔ faamu u ye u bolo sin ko waati sera nka nin t'a tiɲɛ comme nin ye ko ɲɛbila de ye nin na sisan nin bɛna taa n'an ye ka don mun yɛrɛ ye diinɛ ye silamɛya tɛ dɛ mun ye diinɛ ye diinɛ yɛrɛ ye mun ye ɔ ni diinɛ dɔnna tuma min na anw ye min choisi n'o ye silamɛya ye o ye mun ye ala ka kuma na ani kira ka kuma na comme denmisɛnninw ye nin ɲini fɛ ko n ka nin kɛ ni ala sɔnna ni ala ye kɛnɛya di mɔgɔw bɛna diinɛ in dɔn ala n'a ka kira ka di cogo la kumana an b'a ɲini ala fɛ nin jamana in ala k'a kisi mali ala k'a nɔgɔya diɲɛ bɛɛ ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ kɛlɛw bɛnbaliyaw yarabi ala k'o ban diɲɛ kɔnɔ an bɛ sira minnu kan ala k'o k'a ɲuman ye ala k'an n'a yɛrɛw dɛmɛ ala k'an bila ala ka sira kan kumana an b'a fɔ lamɛnbaaw ma ko salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Haidara cɛkɔrɔba n'an ka seyidu an bɛ sigi ka ni baro in continue fo ka taa fɔ a banna yɔrɔ min na n'ala sɔnna a ma cɛkɔrɔba in bɛ nin de kama depuis kunu fo bi layidu min b'a bolo o de ye da'watu ila Allah ka mɔgɔw wele ka taa Alahu taala ka diinɛ ma o layidu in de b'a bolo fo bi nin cɛkɔrɔba ɲuman in an bɛ dugawu dɔn k'a ye ala ka sijan nafama d'an ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a mago bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ ani lahara ala de b'a dɔn n'anw t'a dɔn ala k'o di an ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen n badenw ala ka siɲɛ wɛrɛ yira ne ni aw la assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na. Haidara yo jama be ko anga